Ya Duna. मुझे लेने आए हो? Ke nanane no pe kata. चलो Angata. चलो Angata डर sa. बहुत है Dimi कहाँ jang. नहीं जाता Dimi nga boma. मुझे नहीं चलो Lideri. नहीं Lafiya kwai. अभी समय नहीं हुआ Ako wati min ta Allah fa वक्त है mati. आपके पास Ali bi wati bade bi bulu dugukolo sa min yana mala. Dimi tin na rabon sokoro baka. Ko wati masi. बेटा Nakunde. शुक्रिया Ah. Ini ce. Wala kisa. Adabali bana ta don numi koko la. रिकी Akwai riki mun bai. क्या कर रहे हो यहाँ पे Ibe कब kan से ne रोक muna. रही थी मैं तुम्हें Ni mi fambe. Amata. क्या कर रहे थे हम दोनों के बीच में तो Ibe mun ne ma flani wanje. पता है उस दिन जब मैं तुम्हें कार्ड देकर आई थी Ne karti de ma donu. तो सोच रही थी पता नहीं तुम मिलोगे कि नहीं Mamira bala kamina nywa tuku ya ni anniversary donje. मगर मुझे ऐसा लग रहा था तुम मिलोगे जरूर Ga nywa ya jala ni. क्या कर रहे हो Ibe kan mun ke. Yash ananani na follow kana di bandi bado ma kuran na len togola. Min be sanam ko ni. माँ एक बात तो मुझे समझ में ही नहीं आती Ko कि mun आप bai. लोग करवा चौथ में भूखे कैसे रह लेते हो आपको भूख नहीं Aki be ju ki be suna bi. एक बार तुम अपने पति के लिए व्रत रखोगी ना Agogo biye domba de baby su wala saka do fara ishe shika. Amata manga jena anga sanin bauke. और किसी को कुछ Kaka na se mo to mare. Aka na se mashima. मुझे दे दो Ala अरे ke. यश तुम अंदर क्यों नहीं आए Ko mun ma do ma je ngana ta sanin ke. अच्छा Ko mun ga wele dige. है How was shopping? Kaga sanin jara. Awo kaja. बहुत शॉपिंग कर ली Kanya sanin ba ke. घर जाके देखेंगे Hey, step out. यश Tito. Come on, move. Come on, Yes. come on. Come on. रोहन बेटा Yoro an na bo boci to me boci te. Doge me kamar fajo ya shila. Mutor ba ku wali magama ko shila. Tiene la de, tiene más fácil. Ya tiene más fácil. Más fácil para la.
कौन होते मादे इम्लाला इस काम के लिए मुझे किसी ने पैसे जरे वार दिया कम लगा किसने जो यस यस नेक्स्ट वीक होते प्लीज ये इम्लाला था Again for कुछ नहीं हुआ como foi for चोरी करने आए थे ne zone de do babule ko no fe anga su anga de molu ko anga ta अंजलि सनम चलो अंदर से फर्स्ट एड बॉक्स ले आओ ka chira aga nga boati ta kana nga fura do ke oran रोहन oran ये सब मैंने क्यों किया ago ne no de dia ये pa बताना बेहतर है ndaro fe fe imlala nikele ate पर इतना जरूर कहना चाहूंगा तुम ya अक्सर sare ka sanne ya kele ka bonne तुम्हारा हक बनता है हर चीज पर जो तुम्हें fe fe bi bolo bi na bela jelen kaka अरे वो रोहन कहाँ रह गया oran ya shi be mi तुम लोगों ने इसे अंदर नहीं बुलाया कमाल करते au हो bole kana और ये रोहन मैं कितना चिल्ला रही थी कि रोहन हट जा लेकिन वो मेरी बात नहीं ne सुन de रहा था kulela duro ani ये लो, mo la ngule आगे। bandi अगर वो लोग गोली चला देते तो na ku ma fa chela ni देख रोहन मुझे अच्छा नहीं लगता ni kun बैठ man तुमने मुझे माँ कहा ना ya fana ma ko ma अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो ni fe yi sura bitigi bala कुछ कैसे हो सकता है ni fe se ganso तुम तो सुपर ake superman ne fe se ganso ani musa अरे। ga mara ko lo bi dia ke ga mu तुम ये क्या करते रहते हो ne mu पहले भी एक बार आपने ऐसा कुछ किया था ni मुझे ko बहुत folo अच्छा kan ke na लेकिन jara जब ni मैं अपने आप करता था कुछ भी नहीं था to ni ake na duro dimin de ban falo कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो शरीर में बसे आत्मा को छू लेते हैं ka bi एक te ऐसा ही रिश्ता होता है we din bani ya ke माँ थैंक यू नहीं बेटे थैंक यू वेरी मच ke ga तुम खा लो ना आज मैं नहीं खा सकती gonna आज get करवा me चौथ है ना gonna be karwa chola लो माँ अभी नहीं करवा au चौथ का karwa मतलब chola सब bi खाना tune पड़ेगा la बेटे साल में एक ऐसा दिन होता ko है dongile me जब samono पत्नी अपने पति की ni लंबी ya उम्र के su लिए व्रत रखती है aga chala ala bi shi chama fara ke shi ka ne be fen che ka men ko तो व्रत रखने से मृत्यु नहीं आती ola no kera ये sayati तो कमाल की बात है बेटे ab se ka ke मृत्यु आती है sayadina लेकिन फिर भी औरतें व्रत रखती है ga an wani ba su an ce wi कब जाने किसकी सुनिए ga भगवान do tabi mine aga chala na mine ne मत सोचो इन रिश्तों के बारे में ko nono mi kuma chama fo kana be la bi समझ जाओगे इंसान बनाया ठीक था ikana da ma bi abasi bi fen chama ndo और ये कमबख्त रिश्ते क्यों बना दिए me muna ni fen ni be kera जी करता है कि fu musu din उसका लिखना ही मिटा दे kadla kana be banyoro ni tili ni ekan na bi मेरा तो कोई रिश्ता भी नहीं उससे e aku je और tena मैं ni किसी ma और ti को che कुछ नहीं रहा सारी जिंदगी तुम उनकी खुशियों के लिए जिए हो iganya ma te ga nunu ni se ya kama nyodi ko gabi ga sula ba इतनी सारी खुशियां दी उन्हें ni be fe ga ni so कि ya कोई baduma बच जाए ato shu na shu kele ne bambu
Ano from to la pena la de. Efectivamente aquí la de. Kwa nini musulmani nyedena? Arada maro to kolaga. Tipo pamuti kwenye nyina maya bela jele la ka bela jele ndi masabula ndugu ko yimine miji ta. Ko dianye ko bibo ala yoro ko wanega tamati ya follow ye lega fe follow ye koni ete ni manu no ka lega nyana ma so le ka ti dafa ko ebaje koni nyau bena ko atulu ko famuti kana na tefo aku ima ya pemana jani ka tukar bambang ini ini nara di Kanada ini aja kena sudah kata aku ini hari jalan ini jadi aku itu anjir di dalam nonton itu pulang ini ya aku mati nih itu musuh pulang ya maminya cewek Niye bana ko ati ko famuti ko biye subai ame duo ka jawye wala ku sucha kala ku mangoro kule betelin du sukuna wati bela jelena anga dina ere ko beni manga dingono ko matara mani ga bila dube kono ko foi kana do ani nyante ande na do nyante wati bela jelena ko boya jaranye ko ga niso diage awnya dala gai ba su nya jibi do kuna kunya na maya dite yele ani kashi ko do bi na ko me ko do bi taki ko ala ka mata ko nai ko gani mami o famu dudu ko chama famu nya na maya na ko bi la ba ko de la ko nya na maya dite Koni binya na maya la ko kana nyine ko ganin be ko be ni nye be na ko akili ko famu ti kana na be ko ko nyanga nyana ma bela jele da ga di aga to mama
What do you wear at the no way? जल्दी से पानी पिलाओ ना, बहुत प्यास Ki Italia. Tajidonin. Tajidi yang adon. तुमने व्रत रखा? Kesuna. किसके लिए? Johnny. तुम्हारे लिए। F.A. क्यों? Mona? आज के दिन जिससे बहुत प्यार करते हैं। वो भी डोंबा दिनी भी माम से इससे का सुनाई ने सुनाई तब लंबी से क्या हो रहा है? कुमुंबे कुछ नहीं। को फुई उसने अभी भी मुझे हाथ छुआ। कामराना न्या सांती फरकुल बेला मुझे प्यार हो गया। कोने जरा बिला दे प्यार हो गया। ये जरा बिला कब होते हाँ बड़ी मुश्किल कंगा को पापाई क्या बात है? कुमुंबे आपको पता है आपकी बेटी को आगे जम सुनो जरा बिले दो दे किससे? जुन ये रोहन की बात कर रही है। उरान ये दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। को सनम फ्लारिंग का वा रोहन से कोई रिश्ता नहीं हो सकता है। को फंसे का सनम ने उरान नहीं आचे चुगुशिला लेकिन क्यों करम? मैंने को क्या मुना देखा कि करम सनम का रोहन से कोई रिश्ता नहीं हो सकता है। या फदरो को फंसे का दुनिया में चाहना अगर फामू थी काटे मेरे मामी में ना बोलते वो आती सिगे राती ना बले सनम की शादी सनम में फुल मामा याशी पर पापा मैं कौन से फकाला मेरे याश नेमी फदरा बना सनम सनम मेरी बात तो सुनो। सनम ना मैं सनम प्लीज मत रो सनम, पापा से मैं बात kana करना है, kasi सनम। papa bi fe ko हो jugu जाओ प्लीज सनम। ame kuma na ya bina famu सनम चुप हो जाओ। ima ko ekata क्या हुआ सनम? kumbila sanam पापा कुछ समझते ही नहीं है। papa mane famu सोचते कि मैं और तुम शादी कर सकते। ale fene ne bi se ka furu nyoma उन्हें कितनी बार समझाया कि तुम ne a fo di enteri de kami teria de la mo famu ale fe we fe di प्यार में भी किसी करते हैं। ne be ri ki fe ne fe ka furu ri ki ma हमारे रिश्ते के बारे में। ari kata papa la famu ya क्या रिश्ता समझो? kata mu faye झूठ भी तो नहीं बोला था तुम्हारे बारे में। ne se kata galon tiga chokoro bai सच है कि chien mi मैं भी प्यार करता हूँ तुमसे। ne re bi fe
ni fe kabini andem senma बचपन से kabina nga do masaga fi बन गई ना nungu manu foyti kashi dabla nungu mi negaiti kashi dabla ne da begi kashi la सर तुम तो जानती हो सर तुमसे कितना प्यार उन्हें डेफिनेटली कोई ne कंफ्यूजन to bala fabio एंड ऑफ कोर्स रोहन बहुत अच्छा लगा urani me क्यों चिंता kenymanu करती हो? मैं हूं ना तुम्हारा ne best isiri friend। sabedi हैं? ne to bala अभी fabio रोना बंद करो ओके kashi bana Hate woni to see you cry smile for me nda begi yele doni bana yashi ni ge samu sendla le sejiala salam kadi yashi शुरू हो गया जिंदगी का ako ne ka do laban tile bora bien ne ka do laban ne ka tile laban Happy birthday, Karam. ko samedi woro bon anniversaire पता नहीं जिंदगी Karam. हजारों सालों की होती है नहीं akimado sanga tili लेकिन जब भी मैं अपनी आंखें बंद करूं बस inye tuguduro samedi tene samedi woro मुस्कुराते me fe ka मेरे tugoro सामने खड़ी रहो। sawosa an anniversaire ne ni so jiala ta I love you ako ne bi you so too, ko my di dear. yende na nyana ma la ko चलो get ready fast so sama so dube pereleno kiye kafo kwala ka sauncha Anjali beta. akwa Angeli ako ne ka don laba ko ebi ne do minta ni deli ke na dira ma ko ebi बेटा Birthday boy. Wish you a very happy ko birthday, biye do Papa. mai an fa samedi oro soro अरे यश was very happy birthday yes go ni so jara na anniversaire la ani su na nyene ये je अकेले san क्यों na दुखी कर रही है? मैंने पूछा था इससे कहती है मन की शांति के लिए ko sarab no Excuse me मन की शांति के ka jo बेटा thank you amina salam ko सॉरी बेटा ki biya famandi दरअसल मैं जो ne भी bi fende सोच ga रहा हूँ, be ga eredi तुम्हारी खुशी के लिए सोच रहा हूँ बेटा abi wasa fende la ne bo drone ga ne di fu ke mi me ga de gunye awma ये इतनी लंबी पूजा क्यों कर रही है ibi sella joni भगवान से डिस्कशन कर wala bi sella nani e fora nyongo ko ma jani कैसा डिस्कशन iga anniversaire la o bi मैं कह रही थी ne bi ga min fo हर बर्थडे पर चाहिए ne fe ne fa ga to ngoro sawosa आने वाले 100 सालों तक sawosa nga ga anniversaire ke I need you, Papa. ne mo go ben fala Happy birthday. ala ga sauncha papa उसके हैप्पी बर्थडे बोलो wo kana सब ka देख रहे हैं come on. sawosa men ke Happy birthday, Papa. अये my ka baby sauncha biye dombai हैप्पी बर्थडे मिस्टर चंदन ku ga हैव sauncha अ ग्रेट डे kala ga bige dombai थैंक यू ka jarai थैंक यू ka jarai तुम मुझसे दूर क्यों जा रही हो awo sana me bi ka idugo dugo ne मुझसे ga बात ki करने yebo के बाद jana क्योंकि ne तुम mu मुझसे ke साफ साफ बात नहीं कर रहे me ma fone ki kanga ta fuga minge ki tisigi क्या ne ame ki kanga ta हो तुम कहीं जा रहे हो every time ne tina blame हमेशा के लिए itina और तुमने मुझे बताया भी नहीं imo fonyi और मैं बेवकूफी की तरह मैं भी तुमसे ne ko बहुत ni प्यार beti करता हूँ ako ne bi fa ko dugo sanam मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ
बाफी बेनिफिट को मना तो कि तुम मुझसे प्यार करते हो मैं बेनिफिट इब्ना टाइम फोन और मामी का दिए तो कूला नहीं रुक सकता अगो ने से का तू फुल से का ला जो ले फोंगा था तुम्हारे साथ एने भी तीन तुम ऑफ जहाँ भी जाना इब्ता और मैंने बिताया क्योंकि मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकती ने से का न्याना माया के ब्ले नहीं थे को इने भी दिल्ला को मिसे जिंदल को बिए दो मैसा Wish you a very happy birthday, sir. थैंक यू कोई नहीं सो कदी भी मिसे जिंदल हाँ कि ni projenge sanjol kono sanchama como yiblani akina bayna miसे जिंदल komba be jabi maga question be jabi bi kabi sambi sababu ne nana to jamana na मेरी बीवी संध्या nene muso Cynthia animba on sabakundu नौकरी ऐसी थी कि bara kuma no घर बस ठीक ठाक चल जाता था wati kunga gele और फिर माँ को कैंसर हो गया cancer nana ne kam sokoro bamne no embai मेरे पास इतना पैसा नहीं था कि मैं wasoro warti ordo nasi माँ का wari इलाज fitini करवा पाता musokoro bayin tura la nama sega furake और फिर माँ चल बसी fana na tanya मन में बस एक कसक रह गई कि awa ni ne ni ga बस पैसा होता तो ne ba fo warde kunte bulu ni wari kumane bulu ne ba kunti tanya ne nyina na ka fo ko wati sedi dondolan sugura कि अगर भगवान ने मुझे पैसा दिया तो मैं ngoni ala en na folo bad na madungo do ne be doktoro so bado मन jo में ये इच्छा ना रह जाए कि cancer bato to gola wala sa densi kana amin bile kune ka wari tanya de masa tanya ibina ba माँ fura का de fu आशीर्वाद मुझ पर है ne bay do mine wadala doctor so कि bay मैं sala ka इतना jobi बड़ा बना पाया mena dele bi ajara jame सब ठीक हो गया ना मैंने रास्ता निकाल लिया kune akinna do so ya kwa आज रात kinna हमारे साथ सनम भी जाएगी nugo na mita shui na ane sanam te katawa मैं और सनम एक दूसरे से प्यार करते हैं nen sanam उसने mi कहा कि मैं जहाँ भी ka जाऊँ मेरे साथ चलेगी ako ka labe ne do ta an no fe तुम मृत्यु हो मिस्टर रोहन वर्मा ke sayadi और मेरे प्राण लेने इस धरती पर आए ne ka wati de do kane ta सनम को kata साथ ले जाने का मतलब समझते sanam हो ta jume ala sabula ebafe और तुम जानते हो सनम तुमसे प्यार नहीं करती वो sanam तो te जानती fe भी नहीं कि तुम कौन हो bata सनम ta do रिकी से yemi प्यार करती है, रिकी sanam से। me ma de fe ike me उस ka रिकी mami से far जिसका kolo शरीर ta इस्तेमाल करके तुम इंसान बनने की कोशिश suno कर रहे sanam te fe हो और इंसान बनना इतना आसान नहीं होता wode kama ne kuima kama no ka ke adama de सनम सिर्फ रोहन से प्यार करती obe ya ko sanam te foi fe ne te तुम प्यार करती हो मुझसे akwai benefit कब से kabini wati jume ऐसे कब से kabini wati jume जब से तुम्हें देखा है kabini do mina ne ye hotel britain na ibe dongli dala jama be fambe kabini o do de ne bi fe उसी पल से ah we kamalin jigira mi sa sabula bado tali कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें कहीं जाने नहीं दूंगी koi ka tali mandi मुझे छोड़ के कहीं जाओगे तो नहीं ako kanan to e kata chuko shila नहीं akon to ke नहीं मैं भूल गया था ako ne ina na मैं भूल गया था कि मैं मृत्यु हूँ तुम्हारी ka fu ko en sayadi सब ने मुझे इंसान समझने की भूल की और
पता नहीं बेnyana ne mo koy मैं खुद को इंसान समझने लगा fone re ko masara ka blanco na ko nyada mati ngera maufe रिकी की शरीर में रहते रहते भूल गया कि मैं kantoni farkulina रिकी नहीं nyana na konete iriki yere नहीं मैं रिकी janete iriki अब चलने का समय आ गया ko wati to manja ne bito kenan maki kono इन 4 दिनों में मैंने एक्सेप्ट कर लिया ako mi fotle nanin konna इस na हकीकत को कि इंसान को एक ना एक दिन जाना ही होता है akena ma wasai पर शायद तुमने मेरे इस आखिरी सफर को आसान बना दिया yinga don laban no yambulo मैंने आज तक हमेशा ando ya soro संध्या yen beke nyi kon sengana masawi ko ala koti wasala और उम्मीद है कि आज भी मैं ga Anyway, ifene chefo चलो अपने घर वालों को metanga demba ule shin labana yana wati to ni se tona me ayeni beme hayado ja urani te adama de nyina na kone सबने ti मुझे mai इंसान समझने की भूल की और पता नहीं कैसे nyina na kone yesai ngera adama don fe प्यार करने लगा इंसानों से ngera रिकी mbaw की fe शरीर में रहते रहते भूल गया कि मैं me iriki farkolo de la रिकी नहीं हूँ nete नहीं मैं iriki रिकी ko je don jamon de ko dobi yele dobi kashi ko Allah tilala ka munge kama baw bwana munun kan se ka ambulance la wati bela jelena kan waju manin do fene be munun ba fo kubo la bushi kabini Allah ya da go do ka usa doyi ko je ko chamon de ko ala ni ala kɛra anw fɛ ko fo dɔw sigara ko ala kɛra anw fɛ a bɛ wasa ni an ye an ka seliw waati la a bɛ wasa ni an ye an ka ijiw waati la ne ko k'an ti masa in sago kɛ sa wa dɔ bɛ yɛlɛla ja dɔ bɛ kasi de la ko munna an tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka juguya ba in ni k'o bila anw y'a sɔrɔ ko dɔw ni dusukasi bɛ ɲɔgɔn na k'an ka juguya ba in bila ka ɲɔgɔn ko kuma dabila ka tɔgɔ ɲini ba in ni k'o ye k'o to yen ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko n y'a to ala ma degun manw kan bi a bɛɛ n y'a to ala ma wa n y'a to ala ma a tora a to ba ma a ka jugu a kɛ bɛɛ ye ko ne bɛ conseil min di aw ma a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ala bɛ hɛrɛ caman kɛ a ye yan ani yan fɛ ko ja dusuku ɲumantigi sago bɛ yanfɛla la k'a ti kɛ ɲɔgɔn fɛ sa ko a ye laban ka tugu tiɲɛ kɔ tiɲɛ ye fɛn jumɛn ye ko fɛn min bɛ laban ko wa ko saya ye wajibi ye munna fura tɛ fɛn minnu na a tɛ sɔn o ma k'a tɛ tugu tiɲɛ kɔ a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko maa si tɛ ko in bankuma dɔn munna aw tɛ da ko in na dɛ fo n'a ye aw ta a tɛgɛ ma waati min ko wa saya don i bɛ maa caman ye kasi la ko a b'i ɲɛna a bɛ banbatɔ de kasi wa k'a b'a yɛrɛ de kasi ko n'o y'a sɔrɔ ni ne kun dɔ dun
kai ke ɲɔgɔn fɛ sa cɛkɔrɔba bɛna ka gato tigɛ san 60 mɛsɛ dinari bɛɛ wasara san 60 dafara sanam bɔra ko bɛɛ kalama k'a fɔ ko ja di ye ale ka cɛkɔrɔba ka don laban ye a ma fɛn fɔ maa si ye a wasara n'a fa ye bi ani ɲɛji bi ɲɔgɔn na finiw bɛɛ ɲiginna bɛɛ cɛkɔrɔba in tanu k'a fɔ nin don a ko cɛ ɲɛna ɲɛkɔrɔ bi dɛ a ko jama bi yan याद है 30 साल पहले जब हम इस शहर में आए थे हमें कोई नहीं k'i miiri waati min na an bɛna dugu in na आज कितने सारे maa si t'an dɔn maa ti magira na करम ये सब तुम्हारी ko nin मेहनत bɛɛ y'i ka cɛsiri ani barika min b'i la तुम्हारे साथ के अलावा मैं यहाँ k'e yɛrɛ ye ne dɛmɛ a la i ka majigi n'i ka ladon तुम्हारे ko ne साथ bɛ t'u nɔfɛ ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen a ko i kale n ye ko de ka di n ye k'i da m'a la एक सेकंड ko jɔ n bɛna min yira sisan la i ka lajɛ Can I have your attention? a ko jama ye yan lajɛ दोस्तों ne teriw मैंने सुना है कि इंसान 7 बार ne ye bi makɔnɔ walasa n bɛna fɛn dɔ kɛ bɛɛ lajɛlen k'a mɛn आज bi मैं आप सबके सामने अपनी वाइफ से एक परमिशन मांगना n चाहता bɛ fɛ ka n muso ɲininka fɛn dɔw la a k'an jaabi हूँ संध्या a ko sandiya क्या तुम हर जन्म में मेरी वाइफ बनोगी e bɛ kɛ ne muso ye ɲɛnamaya la hali ɲɛnamaya kɔfɛ i bɛ to n musoya la wa hali ɲɛnamaya in kɔfɛ sanamu ye ko in Will faamu you marry me in every birth? ne fɛ i k'an furu kura ye bɛɛ ɲɛna bi a ko i ɲɛ sɔnna sanamu dabali de banna a yɛrɛ kɛra fa ni ɲɔgɔn ye sa a ye gundo in mara a bɛ kasi cogo min a bɛ kasi ten ko bi ye papa ka su laban ye Remember, sir, you are. k'i hakili bɛ n na jinda la So Jindal and I am also Jindal. a ko wa n hakili b'i la kojugu कैसा लगा डिप्रेशन? ko a bɛ cogo di जी a ko k'i ka baara ka ɲi kojugu अच्छा लगा a bɛɛ de ɲɛna a ko diyara n ye dɛ अरे भाई क्या बोल रहे थे उदय जी a ko nin bɛ ka mun fɔ कैसा papa लग रहा है k'a celebration? ye ɲininka ni baaraw ɲɛna n ko a bɛɛ वो de हमेशा ɲɛna मुझसे कहती रहती थी ना को कि ने पापा फिर ये रही कैसा है, लग रहा है फैन मेरा है। arrangement? So I want to tell you today that you have made me feel like a king. ओह थैंक k'a ye यू n सो kɛ मच masakɛ de ye पापा bi अच्छा अब एक प्रॉमिस करो n bɛ fɛ k'i kale n ye कि मैं रहूं या ना रहूं a kɛra ɲɛnama ye तुम ubiyɛn मेरा su बर्थडे इतनी ही san o धूमधाम san से a bɛ ne celebrate ka करें। anniversaire kɛ आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं पापा ko mun ne b'o fɔ papa एक दिन ऐसा आएगा कि मैं नहीं रहूंगा mɛ पता k'a नहीं mɛn o कब mɛn पर don dɔ आएगा la तो ko in bɛɛ bi ban o नहीं पापा ko आई kɔni y'o लव fɔ यू an b'i fɛ kojugu papa क्या हुआ ko mun b'i la sanam ko foyi a bɛ fa ɲini अभी अभी भी नाराज हो मुझसे a ko e diminen b'i fa kɔrɔ hali bi वजह तो शायद नहीं बता सकता लेकिन n tɛ se ka fɛn bɛɛ f'i ye nka i bɛna faamuya i yɛrɛ ye a ti mɛn मैं हमेशा तुम्हारा भला ही चाहूंगा i ka hɛrɛ de ka di n ye a bɛɛ रोहन से तुम्हारा कोई भी रिश्ता नहीं हो सकता i n'o ra n tɛ se ka kɛ foyi ye कोई भी नहीं क्या ना
please dance with the most Ko bi beautiful mega lady dona in ni this mai party. mami chenye na ko sebe ni jamain bay. No kadi ngana na don laban keni. Sina nyana jabina kunja nene doni manga. Ko do dusu ka shile fana do. Saumi teme anyina ma. Dusu ka su bike. Teriyo bike, jo bike, sigingo yo bike, nin pe bike nyana maya konna no. Kulla bandu gole do ja. Koko bi laban chokodi. Abi laba jinena. Kante nyumange. Kai stram blaka nyumange. Janya wati obike kunya bola da ko biba. Kunya na kan sama. Joro bai nofe, joro bai nofe, joro bai nofe. Kaya kofle dauro ina doni sa. Kuma ci da kun labando. Kun na gidin bijo. Chokoroba bora. Chokoroba furugo sigilembe, chokoroba ni bora, chokoroba na saya nofe. चलते Kotle nani bana. मैंने इस परिवार के साथ 4 दिन गुजारा है Neni etle nani ngenyu afega de mara. Njara bila tle आप nani आते konna. कैसे बनी हूँ Nkera adama de tle nani konna. मैं आपका दर्द समझ सकता हूँ Ni ka dimi famu. मगर माफ कीजिएगा ये सब Tle जानने के nani बावजूद भी मुझे me आपको yafa de ऐसा deli करना fe ni पड़ा se क्योंकि genji ये tani. Tle nani feli mina na ne dusuguna ne te fe ka boya. Sambi woro इन 4 ebo दिनों o में jela. मैंने ये सोचा था Ako ye tle nani no kayam. सब कर लिया सब देख लिया Nye fencha mange tle nani ngono. लेकिन फिर भी लगता है कि Ani nyini nga जैसे ma fo मैं matla koy ko demission ma furu nyana. On titla तुमने iba सही fo कहा ya था fo कि jugo जब mina. भी जाना Iye होगा tinya fo ni. Kaun titla. कुछ तो अधूरा रह ही जाएगा Ko ni bita dungu do iba soro fendo be ikanga minge imatla. मैं नहीं जानता सनम जिस लड़के को चाहती थी वो कैसा था Ne demuso sanam anni bi temi fa kanga furu mami mane kunta do. Nyo do ere fe sabula yanya data. तुम Ni बिल्कुल fo वैसे feno. आज पहली बार अपने परिवार को इतने दूर से देख रहा हूँ Ko bi beke telefone menga सब dema कुछ la व्यस्त yoro था, jam. Abi ke nyana fin. पर एक अफसोस जरूर रह गया कि Yani sanga ni ke mawbi diamine. Kuna furutiki intana message indan. बहरहाल तुमने जो 4 दिन मुझे जिंदगी के दिए Ga yi nyana maya badiya kle nani konna na. Ni akin na shamanke शुक्रिया kombi fola. आपने बिल्कुल सच कहा था Ki chiye chaman fon re इंसान बनना आसान नहीं है kama no ga kya dama de. कैसा है वहां सब Nugo yan fela bi chugodi. इतना बुरा नहीं है Akwai ngani ya bi chugomina. Yan fela kausa. Ne chugoro batara. Jaju sugo nyumantiki lafiya ledo. Jannani ya nyumantiki lafiya ledo. Kante jugu ya ntablanga ke nyuma feta. Ala ka ere ka ya aniye. Sanam bijo. Anyebe chugoro batara. Mashi mai na ke. Fen so mina ko lu fleledo. Ay kena fara ka bwani mami ke. Alamadiama no wale. Ala bi waso ni anye. Seli wati, ala bi waso na anye. Iju wati. Ko masala mani mana mingi ya ko de kai.
Ni tara waati kelen anw ɲɛ bɛ dɔ natɔ la nin don nin ni erike de fɛn kun ye min ɲɛda ta kana cɛkɔrɔba nɔfɛ yan'a ka waati laban cɛ Salam yɛrɛ ni jarabilen bɛ maa min na o de ye nin erike a ko ça va a dabali banna a t'a dɔn Salam bɛ min filɛ याद है तुम मुझसे मिलने आए थे a ko hakili bɛ na ye carte di ne ma ko ne ka na i fa ka anniversaire la और फिर तुम चली गई bi bɛ bɛn a tile 4 ma काफी देर तक मुड़ मुड़ कर देखते रहा mais kabini ne taara don ma lafiya n kunkolo de bɛ giriya सब अंधेरा mobili dɔ in jɛ n dɛsɛra de tile 4 n'o de ka sunɔgɔ la n ye ɲɛ yɛlɛ waati ma n ko n bɛ n boli ka na yanni anniversaire ka ban a miirila a b'a fɔ nin ye waati min मुझे छोड़ के कहीं जाओगे तो ko kana n to yen ka taa a ye dalakan dɔ ta ye ko ne t'o kɛ sabula a b'a dɔn k'a fɔ ni n taara farikolotigi ye ne sigi n'aw ni fo la a ye n ka erike bila ka segin o fana kɛra Sanam ma wasa dɔ ye उस दिन एक बात कह नहीं पाया था k'a don na ne tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ n ma se k'a f'i ye nka bi n b'a f'i ye I love you ne b'i fɛ kojugu Sanam ये लो यहाँ पे बैठो। k'e sigilen bi yan jamaw bɛ ɲɛnajɛ la kara min i tɛ wuli ka na cɛkɔrɔba taara san 60 dafara cɛkɔrɔba taara jako bɛ laban tiɲɛ na ग्रेट पार्टी ko n y'a dɔn a ka anniversaire jara नहीं मिलोगे k'an ka taa i ka taa n yɛrɛ i fa la fo bɛ diya n ye पापा से मिलवा पाती ko n t'a dɔn ni n bɛna se k'i yira papa la bi anw m'o de fɔ waati bɛɛ lajɛlen na ko n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ an bɛ hɛrɛ caman sɔrɔ an kana nisɔndiya ni ɲɔgɔn ka dusukasi ye an kana wasa ni ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ ye ŋaniya ɲumantigi ko ni tiɲɛ ka surun wa ko n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ k'anw ka hɛrɛ bi caya yan ani ye aw ka nin seliman duman in a tɔgɔ Shukriya k'i ni ce an bɛ pankɛr o tun bɛ nin selimanba in na n'o ye monsieur UR Jindal la an ka cɛkɔrɔba in ye a muso o ye Arati Agidotiri Aftaf ale tun ye Iriki ye ale tun ye Orwani ye Sidi Salam tun bɛ yen n'o tun ye Sanam Shukriya Bambara Papa Camara. I tɔgɔ bɛ Mali bɛɛ de da. Ne ko gundo jumɛn de b'e bolo i b'o fɔ n ɲɛna. Min bɛ soli i bɛ ne ka gundo dɔn wa? Ne ka gundo filɛ nin ye nin tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛ bɛ nin tɔgɔ la. Awɔ. Sogo. Sogo King. Wala n tɛ Sogo King ye. Awɔ. N bɛ n'o f'i ye sisan i ɲɛ bɛ nin na wa nin ye jumɛn ye? Nin ye Sogo Max ye. Wala Sogo King n'i ye nin dɔɔnin kɛ ji la k'o dilan k'o ban ka nin dɔɔnin kɛ buru kɔnɔ o ka ca la fɛn min ye indouke sanama ka hakilina ɲuman n'a ka kodɔnw ye i bɛ se ka k'o ye ten. Jɛlen ɲɛlen nin i faralen ye maaw kan Sogo King. Indou Salama ni diyara n ye sa Sogo King ale ɲɔgɔn tɛ yen. A ka di a bɛ kɛ buru la wa a bɛ kɛ kafe fɛnɛ na k'a min.
Découvrez Choco-Quick, la meilleure boisson chocolatée, multivitaminée pour le petit-déj et le goûter, qui vous garantit du punch, du tonus et de l'énergie. Un délice 100% pur chocolat. Choco-Quick, un produit PFI. Mamadou Rasulullah Masala ya uzoka bakula Walai sherifu bangera Maiga nyama de Odo nye chocolat misa ife ya no ye choco maxi kurama ban nama ban a 1 kilo dodian ana 350 grammes ani 500 grammes kele a fitini vene faraga mbe mungo belawa ne buramso wuli o ba fa ko ka dodama demsanu nga chocolat dunye chien nga ne ka sokono ma shite fala ka dam ne mburangela mburamso ko kere wuli ay doke buru kono ka dia matene refenema angoni bedwa uke munu bina ni choco maxi nye akana dese mbalima muso ati dese choco maxi vitamine bela jelebe ka nyanzora konnana vitamine A B katabla C la choco maxi afireta be jamana ifanda nani bela jelela alimentation ni boutikou bela jelela nga camion va sanda yorokele établissement Bakoroba Dabo et frères Olufleni Bozola boutique numéro 163 rue 167 Negajuru 20 21 91 09 66 73 57 47 76 21 33 33 Choco Maxi